Absimlayi malaktika don kibaru kɛnɛ kan bi ye tarata ye septembre kalo tile 15 kɔni ye ayiwa bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye k'a fɔ ko tɛnɛndon septembre kalo tile 14 kɔnɔna la o kun kɛra min ye sanfɛ kalanso kɔni ka tali ye o hukumu na sanfɛ kalanso maa dɔw kɔni bɛ olu kɔni ma sɔn ni tali ma u y'a yira k'a fɔ ko olu tɛ taa kilasi kɔnɔ ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko FDP ni olu ye faculté de droit privé maaw ye n'olu ye sanfɛ kalanso mɔgɔ dɔ ye an ka jamana kɔnɔna la ayiwa olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ma sɔn min ye kunu kalanta ye ma ko ka sababu kɛ ko u ka san ɲɔgɔn dan laban na ko kɛmɛ sara la ko maa kelen de kɔni bɛ yen nɔ n'o olu pasera ko o jaabi ninnu kɔni ma bɛn olu ma ani min yɛrɛ ye k'a fɔ ko u tɔɲɔgɔn dɔw kɔni bɛ yen nɔ k'olu tun ye u ka sɛbɛnw sɔrɔ ko min yɛrɛ ye ekɔli ɲɛmɔgɔ k'u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna o sɛbɛn ninnu kɔni minɛ nin ma kofɔlen ninnu na ko olu kɔni ma sɔn ni o waleya ninnu ye ayiwa o ni waleya ninnu kama ni ma kofɔlen ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ k'olu tɛ don kilasi kɔnɔ wa ko fɛɛrɛ ka kɛ min ye san laban ɲɔgɔndanw ye u ka se ka kɛ cogoya min na ayiwa ninnu kɔni ka hakɛ ɲini jɛkulu ni an b'a fɔ o ma ko min ye nin jaabi ninnu bɔlen ɲɔgɔn da la ko a nɔ bɔra ekɔli karamɔgɔw la ko ka sababu kɛ u ka baara kɛjugu kɔni ye ko nin tɛ ekɔlidenw nɔ ye wa ko kana fɔ k'u bɛna ekɔlidenw kɔni ka kalan tiɲɛ nin ko la ka sababu kɛ u nɔ ayiwa u y'a yira k'a fɔ fana ko min ye olu kɔni ka nin waleya in ye ko olu kɔni tɛna dabila fo min ye u ka ekɔli directeur ye fo k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kalan kɛ a kɛcogo la ko sabula ko ekɔlidenw sɛgɛnla nin wagati in na ani u y'a yira k'a fɔ ko ekɔliden minnu ka sɛbɛn kan ka minɛ u la ko o bɛ taa ekɔliden maa 69 kɔni bɔ ko wa ko min ye u ka mɛtiriw ye k'u kɔni ma jaabi jɔnjɔn kɔni d'u ma k'a yira k'a fɔ kun jumɛn na ni makofɔlen ninnu ka sɛbɛn kan ka minɛ ko o de hukumu na olu kɔni tɛ don kilasi kɔnɔ ko fo u ka kalanko ka ɲɛ ye ko olu kɔni ka diɲɛlatigɛ tɛna na nɔgɔ nin ko suguya ninnu kɔni na ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ tori ni ale bɛ bangasi mara la ko maa 8 kɔni bɛ yen nɔ k'olu bɔnɛna u ni na ani maa 3 kɔni bɛ yen k'u joginna kosɛbɛ ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yira k'a fɔ ko min ye septembre kalo tile 9 ani tile 10 kɔnɔna la ko majugu wale dɔ taara ka ɲɛsin torikaw ma o bɛ bangasi mara la ayiwa ko nin waleya ninnu senfɛ a yirala k'a fɔ ko min ye u ka ɲɔ marayɔrɔ ye an'u ka bagan marayɔrɔ an'u ka feere yɔrɔ ko o caman kɔni jenina ni majugu ayiwa a yirala k'a fɔ ko nin waleya ninnu kɔni ma kɛ dugu kelen kɔni na ko nin kɛra tori kɔni lamini caman kɔni na ayiwa u y'a yira k'a fɔ ko ni majugu ninnu kɔni tun bɛ moto de la ko u nana k'u ka majugu wale kɔni kɛ nin waleya in senfɛ ko maa 8 de kɔni bɛ yen nɔ ko o ni tora la ko wa ko maa 3 kɔni bɛ yen k'olu joginna kosɛbɛ maa 1 fana kɔni bɛ yen nɔ ko majugu ninnu kɔni n'o taara ko hali bi ko o kibaruya kɔni ma dɔn ayiwa min kɔni ye nin dugulamɔgɔ ninnu ye u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni sirannen don kosɛbɛ ko sabula ni makofɔli ninnu ma taa ka bɔ nin yɔrɔ in ko u tun bɛ yɔrɔ min ko n'o ye dogoburu fanfɛla ye k'u bɔra yen k'u ka taa baye fanfɛla la ko ayiwa u kɔni ye welewele bila min ye jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u ka jateminɛ kɛ k'u ka dɛmɛ don u ye ko sabula ko nin waleya ninnu kɛlen ko ci fɔra finitigiw ye k'u y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni tɛna se ka se nin yɔrɔ kofolen in na ko ka sababu kɛ ko ji bɛ sira kan ayiwa hakilina jiginna an b'a yira k'a fɔ Moti mara la banbagati wale kɔni cayalen don yen nɔ kabini wagati jan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de k'a fɔ Aseni Goyita ni ale ye CNSP ɲɛmaa ye ale kɔni taara taama dɔ la Ghana ayiwa kibara minnu sera ma olu y'a yirala k'a fɔ ko kunu septembre kalo tile 14 kɔnɔna la Aseni Goyita ale kɔni y'i kunda Ghana kan ka sababu kɛ CEDEAO n'o ye farafinna tilebiyanfan jɛkulu ye ni Mali sen b'o la olu kɔni kan ka ɲɔgɔnyeba dɔ kɛ ɲɔgɔnye min kɔnɔna la n'u bɛn'i da don Mali kɔni kibaraw la k'o kuma kɛ ayiwa an b'a yirala k'a fɔ ko CEDEAO maaw kɔni tun ye min ye CNSP maaw ye ka yir'u la k'a fɔ ko u kɔni bɛ wagati dɔ d'u ma ko wagati min kɔnɔna la jamana ɲɛmɔgɔ kan ka sigi ka bɛn n'o ye ani a kan ka wagati min kɔni kɛ fanga la ayiwa CEDEAO maaw kɔni tun y'a yira de ko min ye septembre kalo tile 15 kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔ min kan ka sigi transition kɔni kunna ko o tigi ka dɔn ani ko n'a sigira k'a kan ka san 1 kɔni de bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni kɛ fanga la ayiwa min yɛrɛ tun ye don tɛmɛnen na an ka jamana kɔnɔ CNSP maaw tun ye mɔgɔw wele ka sigikafɔ dɔ kɛ walasa ka hakilijagabɔ kɛ jamana in koɲɛ kunna o hakilijagabɔ ninnu na a yirala k'a fɔ ko u bɛna jamana ɲɛmɔgɔ kura min sigi ko kɔni bɛ san 1 ni tila de kɔni kɛ fanga la ayiwa o de hukumu na Aseni Goyita ale kɔni y'i kunda Ghana kan walasa a bɛ taa ni kibaruya ninnu kɔni lase CEDEAO maaw kan walasa u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnya bɛnkan jɔnjɔn ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Maliko la
Ayiwa kibara kuncɛla kibara wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ coronavirus banakisɛ kunnafoniw kan minisiriso min sigilen bɛ kɛnɛya hukumu kunna n'olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko sanga ni wagati u b'an ladɔnniya coronavirus banakisɛ tagabolo la an ka jamana kɔnɔ ayiwa u ye sɛbɛn kura bɔ sɛbɛn min bɛ tali kɛ ka bila septembre kalo tile 14 kɔnɔna la maa minnu bɛ yen nɔ n'olu garijɛgɛra coronavirus banakisɛ la an ka jamana kɔnɔ ko o ye maa 11 kɔni ye ani ko maa 4 fana kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni nɔgɔyara ayiwa kabini coronavirus banakisɛ donna an ka jamana kɔnɔ ko bi maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye olu garijɛgɛ nin bana in na o ye maa 2,935 ye o maa 2,935 la maa minnu bɛ yen nɔ ni ala ye kɛnɛ o kɔni ye maa 2,298 kɔni ye a maa minnu fana bɛ yen nɔ ni ala kɔni ye u ka kalifa minnu la ni bana in sababuya la o ye maa 128 kɔni ye ayiwa an balimaw ni ne kun ye bi kunnafoniw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la hali bi an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka dugawu kɛ an ka jamana ye